Ayiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. Asilamɛw. Naamu. Kalan ɲininen ko Ala ba fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. K'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. Naamu. Ka sɔli Ala ka ciden belebele kan, n'o ye Seyidili Kaliki ye. Muhamadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallim. Salim. A n'a sotigɛ sanumaw. Naamu. A n'a ka sahaba ɲumanw. Ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye, an bɛ sali u kan. Wa salim. O ko n'an bɔra yen. Bi ka bɛn le 20 Naamu. novembre 2016. Nanzarakalo tile 20. Naamu. A kalo 11 na. San 2016. Tiɲɛ. An bɛ Bamakɔ. Siga t'a la. An bɛ Yirimajɔ. Tiɲɛ. Bakɔrɔbabugu la. Siga t'a la. An ka mɛtiri belebeleba. Naamu. N'o ye mɛtiri Diable Rouge. Belebele. Karim Kulibali. Tiɲɛ. A y'an wele bi. O kɛra. Ko passation b'a fɛ yan. Walahi. N'an ka mɛtiri ka wele an sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ. Naamu. An labɛnnen don ka boli k'o bila ka na mɛtiri ka wele jaabi. Tiɲɛ. Sabu mɛtiri min bɛ aw bolo, aw t'a dɔn. Walahi. Anw de b'a dɔn. Siga t'a la. Belebele. Anw y'a dɔn cogo min, n'aw tun y'a dɔn ten, aw bɛ min k'a la, an t'o k'a la. Abada. Ayiwa. Mɛtiri ka ko mana wuli. Naamu. I b'anw ɲɛ kunkolo la. Tɔɔrɔ tɛ dɛ, mɛtiri yɛrɛ fana ye min ye, a bɛ kan ka baara min ɲa Ala ka dugukolo ka bi. Adamadenya ni maaya yɛrɛ kɛcogo ɲuman ni diinɛ ko la. Naamu. Anw y'a jɔyɔrɔ dɔn, anw y'a nafa dɔn. Siga t'a la. Sangare. O tuma n'a ka kɛnɛ o kɛnɛ bɛ, an labɛnnen don. Naamu. Ka n'a dɛmɛ. O baara la. Siga t'a la. An bɛ dugawu kɛ kɛnɛ Ala k'a sigi hɛrɛ la. Amiina ya Rabi. Kɛnɛ Ala k'a wuli hɛrɛ la. Amin. Sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ni lafiya, Ala k'o di mɛtiriba ma. Amiina ya Rabi. An b'a ɲini Ala fɛ, élèves minnu bɛ yan, hamina ko min b'an na, dogolen n'a bangela, Ala k'a bɛɛ dilan. Amiina ya Rabi. Minnu ma yan sɔrɔ, n'u dusukun bi yan, Ala k'an bɛɛ mago ɲɛ. Amin. An ka jamana, Ala k'a basigi. Amiina ya Rabi. Jamana, Ala k'a kisi. Amin. Jamana, Ala k'a tanga. Amiina ya Rabi. Kira hɔrɔma kama. Amin. Sala ala rasulu. Salim. Sangare. An bɛ kɛnɛ min kan. Naamu. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ. Naamu. An b'o de kan. Siga t'a la. Denmisɛnw bɛ baara min kɛ yan ka kɔrɔ. Ka na yira an bɛɛ la. Ayiwa. U tun bɛ min kɛ yan. Ka n'o yira an bɛɛ la kɛnɛ kan. Naamu. Bi y'o ye. Siga t'a la. An bɛ baara min na, n'o ye armation ye, n'o ye karate ye. Naamu. Bonya min b'a kɔnɔ. Dawula min b'a kɔnɔ. Naamu. Daraja min b'a kɔnɔ. O ti diɲɛ baara foyi la. Allahu akbar. Sabu maa t'i ka karate k'a yɛrɛ ye. Naamu. Fo k'a sɔrɔ e y'i yɛrɛ dɔn, i ye jɔnni ye. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Maa t'i ka karate k'a yɛrɛ ye. Naamu. Fo k'a sɔrɔ i y'i bɔkolo dɔn, i bɔra jɔnni na. Walahi. Sangare. Maa t'i ka karate k'a yɛrɛ ye. Naamu. Fo k'a sɔrɔ i y'i ka mɛtiri dɔn, n'o y'i karamɔgɔ ye. Tiɲɛ. Maa t'i ka karate k'a yɛrɛ ye. Naamu. Fo k'a sɔrɔ i ye ninnu bɛɛ dɔn k'u bɛɛ bonya. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Sangare. N'i y'a ye anw bɛ wele bila an ka silamɛya tɔgɔ la. Naamu. N ko silamɛw ka Ala dɔn. N'i ye Ala dɔn, ni Ala ko min, i b'a kɛ. Siga t'a la. Ɔ, ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ dɔn. Naamu. Ala dɔnni bɛ nɔgɔya i bolo. Tiɲɛ. Ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ dɔn. Naamu. I ka dɔnni bɛ nɔgɔya i bolo. Tiɲɛ. O ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ dɔn. Ni Ala ko da yan, i bɛ da yen. Walahi. Ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ dɔn, k'i ka mɛtiri dɔn. Naamu. Ni mɛtiri ko da yan, o bɛ kun i la. Tiɲɛ. Sangare. Élèves, a ye to an k'an yɛrɛ dɔn dɛ. Ayiwa. N'i yɛrɛ dɔn digilen i la, a bɛ sɔrɔ e k'i yɛrɛ dɔn de. Nin ye tiɲɛ ye. Sangare. Bamananw ka kuma don ko so dɔ, moto dɔ, yiri dɔ. Naamu. Ko nin bɛɛ ye nkalon ye. Ayiwa. Yɛrɛ dɔn ka bon n'a bɛɛ ye. Siga t'a la. A ye to an k'an yɛrɛ dɔn. Ayiwa. An k'an ka karamɔgɔ bonya. Naamu. An k'a bɛrɛ bɛrɛ k'a lanisɔndiya. N'o kɛra, Ala bɛ barika don an na. Tiɲɛ. Mais hali n'a y'a sɔrɔ n'i ye noir cinquième dan de sɔrɔ. Naamu. Walayi, n'i ma karamɔgɔ bonya, barika ti ka don ala la. Ayi. Sangare. Hali n'a y'a sɔrɔ jala min b'i cɛ la. Naamu. Joli de don. Walayi n'i ye mɛtiri bonya k'a bɛrɛ bɛrɛ bɛnkan minnu bɛ yen k'olu dafa i ka foyi t'a la fo Ala k'i bonya. Nin ye tiɲɛ ye dɛ Sangare. An ka bɛnkanw a ye to a k'a janto a la. Ayiwa. Kɛrɛntɛkaw n'a fɔra a ka bɔ a ye bɔ. Naamu. N'a fɔra k'an ka bɔ a ye bɔ. Tiɲɛ. Mais an b'a jateminɛ kuma caman n'a fɔra k'an ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔ caman bɛ kɛ kɔmɔgɔ ye. O yɔrɔ in f'an k'o jateminɛ kosɛbɛ dɛ. Naamu. O ye fɛn ye fɛn min n'a tɛ ka jugu. N'a fɔra k'an ka bɔ an ka baara bila an ka boli ka na waati kunkurun don. Anw bɛ yan kunun wa an tɛ kɛ yan sini. An tɛ kɛ yan. Mais n'a fɔra k'an ka bɔ o la mɔgɔw bɛ bɔ retard la. Fɛn dɔw fɛn min tɛ ka jugu bɛɛ kan ka na retard la fo n'a kɛra mɛtiri. Walahi. Mɛtiri ba minnu ni daruba b'u la olu ko tɛ dɛ. Mɛtiri walawalali minnu bɛ mɔgɔw cɛla retard don o don. A ka dabila dɛ. Ayiwa an tulo b'a la. An bɛna sanction dɔ ta a kama. Ayiwa. Sangare. A tɛ. A tɛ tɛgɛrɛ fɔ. Sangare. Ayiwa baasi tɛ. An bɛna retard tɔ kɛ n'i bɛna retard la i bɛ minɛ. Ayiwa. Ɔ n'i ye sariya sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ na hɛrɛ la. Ala k'an bɛn sababu ma. Passation Ala k'a kɛ hɛrɛ la. Ala k'a kun hɛrɛ la. Ala k'an sago d'an ma. Kalandenw Ala ka barika d'u la. An ka jamana Ala k'a basigi. Mali Ala k'a jiji. Mali Ala k'a kɔrɔta. Bi kun ye maire vote ye an bɛ dugawu kɛ maire minnu n'an y'u ta Ala k'u kɛ ka faso hinɛ minɛ. Ala k'u kɛ fasoden ɲuman ye. Kira yɛrɛ bonya kama. Sɔli ala rasuli. Waati ka dɔgɔ dɔɔnin n'an bɛ ka foli kɛ. Ayiwa. K'a yira an bɛ kɛnɛ min kan. Passation kɛnɛ don. An bɛ foli ni bonyamasegin ɲɛsin an ka mɛtiri ba bɛɛ ma. K'u waleɲuman dɔn. Minnu sera kɛnɛ kan ani minnu bɛ retard la. An b'o bɛɛ fo. Ayiwa. Ɔ ka tila ka élèves fo k'u barika da lɛri dafali la. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. An balimakɛ don Ali Sangare dɔw kuma na fɔlɔ. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Sangare. Ala k'i sara. An sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la an sera wuli la baasi tɛ passation de donc o la an b'u fo ka tila ka karamɔgɔ Ale fo a ka dakuruɲɛ fila la a n'a ka denbaya k'u bɛɛ lajɛlen ni wula k'u bisimila dɔgɔtɔrɔko la donc o la ni Ala ka jɛ an b'a fɛ ka baaraw daminɛ. Ayi.